هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أم بدين سنة في فلالبغو أم بوفو كوبر كدا نياية أنغا نينغالي جابي كنديكا أنغا كرامو كنا أنفا على دي بامبولا نوري الشيخ محمود. الشيخ محمود، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الشيخ محمود، كما دمنا جمعنا بيبولو كان يشيان فلابغوما سنة غدو نينغالي وكنا. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره وأعوذ بالله من كل ذنب وأستغفره وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، أما الله سبحانه وتعالى تنو أما بركدا وكفي أم بسلي أن كنت محمد كان نما نكشى على كوتشاياكا أنا كسيبو أنا كدونكيو أني مو تورا وكو نينغاني نيومانيا يفوك تاسي جودوما وستروري kuma kun folo jumenun de be nambe o fo yani an ka do nyin kalula ala tanunen ko fe ani an kelen ko fe ka salikira bainka sallallahu alaihi muhammad sallallahu alaihi wasallam o ye aw yere fana foliye ka o fo ka awali mando aw ka cesiri an ba fa aya cesiri inshallah nye cesiri de ni minke ala be o doye aw bela jele abiya su anitle mun koso ka dina ka janse ala kana o bela jele dem o kofe mo minun fana be ni o be allame ala ko de atu ba allame ko islamiya kanun de atu ba allame no te lame fen ka chade daniya de fana ya tu ba allame parce que dalen no mo mina ibo de lame de ni dalen te mo mina ito lame o islamiya wala ba ka chawo islamiya wala ba ka cha nga ambe ala deli u yedaniya min da anka ambe ala deli ala ka o daniya tali ala ka o noya anye ka ambe la jirinke o daniya tabaye ala kana an fu juko an ba fu ye ambe la jirinka je ka ala deli ala ka an fana be sawaba ma an ka foto na ka keto be la jirina fente ala koye ala kana o yanka kula fente ala kira koye sallallahu alaihi wasallam ala kana haro miskhala zarati do an ko kula ala kan be sawaba ma an ka foto ani an ka keto be la jirina inshallah. Anga binin ngal folo ambal makado de ngal ke kali shuna ashune asangana yara de ko sebe fuka na sel lanzara wakati ma boko ale maseka jo kalanzara sela le sigire kalanzara sele ko yala ko kitibe jogoni usatarore ala kana be sawaba amina ya rabbi. ibado mo ni sunye iyera maki ke banabato e ku desera abebe on sumbe mo dese ka mo dese ki desere alaba na ere nimi suntigere ibesa o mana ke suntige be daga iyo har ni be sungalo kono ibe sun ko inni mina to ala farkulo jibana kada isunen tara iyere do bara façon do la walma fendo be o makuila o dona inni bina bo o kuma ikanki suntige laysa ala al marid haraj ibe do bana bato ka kiri kono salifana kawli kijo al qiyam ma al qudra yu'tabaru min fara'id as-salah salif fardaw dudu ya famu ngani e mogomi desra laysa ala al marid haraj ni e mogomi banana basan nin kera kom na fo banabato de sisa sunya dese ko kera kom banabato mais amase suntigeli degere fana makko na abe asuntige o kuma na abe daga ale basaret na se ka jobleon o kuma na ale be sari ka fende o senta ale koro ni senti koro fanga te se na bile ebe ala de delisa suntige konin kase iki yera kun soro mando soro la o kuma na ebe fere de ke ibe sali chogo mina isse ko hakela o kuma na abebe o ka isigi ka sali bashi foitola basa desara de ala ka me so ba so lumbe tugola
an balimakɛ dɔ de ye ɲininkali kɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bibi na ala ye nɔgɔya k'ale ye dɔɔni bon ale fa de banna bon fanicinin bɛ yen se bɛrɛ t'o ye mais n'ale ko k'a bɛ fɛn kɛ fanicinin ye kuma dɔ la k'a ba b'a fɔ ko jakusa tɛ a kan k'a b'a ɲini fɛ i ka hakilina dɔ d'a ma a bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye cogo min na. Santarawele nin ye hinɛ tɛ ko ye dɛ, nin ye makaritɔ ko ye. An bɛ min fɔ denw ye masa ko ye ala ko de ye, a ko bɛɛ lajɛlen bɛ jalatigɛ ni ala ka ɲamaro kan de i y'a faamu. E fa fatura i fanicinin bɛ yen, fa dɔgɔnin bɛ yen, seba tɛ a ye, ala ye nɔgɔya kɛ o ye. Mɔgɔ dɔ hali i ka jaka i k'a di i faniciniw ma ani i yɛrɛ dɔgɔninw n'i kɔrɔ, o de baraji ka bon ka tɛmɛ wali mɔgɔ ta kan. Nka e bamuso bɛna k'i kana foyi k'i fanicinin ye, fo kokɔrɔ minnu bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ daluya foyi dun t'a bolo. Ni e bamuso fanicinin dɔ kɛra dulɔmina ye, a b'a fɛ i ka t'i ka nafolo d'a ma. N'i y'a d'a ma o bɛ diya ye o, parce que o bɛ taa ale ka kabila la. An bɛ min fɔ denw ye, n'i b'a fɛ ka ɲuman kɛ, n'a man di i masa dɔ la kelen ye, ala dun k'i k'a kɛ, kan'u lamɛn dɛ, kan'u lamɛn ala ko la dɛ. I yɛrɛ kun makaran i ka arijɛnɛ ɲini, i ɲa i fanicinin ma, hali n'i b'a kɛ gundo ni dogo de la. E yɛrɛ bɛna fɛn di i fanicinin ma, i bɛ t'o fɔ i ba ye mun na? Kana taa fɔ i ba ye fɛn min man di i masa ye, a ma se e ka sɔn o ka bɔ o kalama o. E bɛ ala de ɲini. utlubu qada al hawaij bil kitman, i ka hajo ɲɛnabɔ ni sutura ye. Kuma dɔw la hali mɔgɔ muso yɛrɛ, i furumuso yɛrɛ, i kan ka ɲɛ i dɔgɔninw ni kɔrɔ min ma, a tɛ diya i furumuso ye. Kuma dɔw la furumuso dɔw b'a fɔ i bɛ ka wari di i ba ma, o kumana ne bɛ yen nɔ, ne ni n denw bɛ yen nɔ, i tɛ dɔ di ne ni n denw ma, k'a sɔrɔ e bɛ ka u ka fɛn bɛɛ lajɛlen d'u ma min bi ka di e ba ma, o ɲɛngoya b'i furumuso la. K'a sɔrɔ n'i ye hali i ka nafolo bɛ ta ka t'o di i furumuso in yɛrɛ ba ma, o bɛ diya ye. Nin ye laadiliya ye wa? Ni hadamaden yɛrɛ ɲuman ye wa? An b'a fɔ hadamadenw ye, ala ye hɛrɛ min d'u ma, u k'a di ala ma di cogo la, u kana maa si lamɛn. E b'i ka arijana ɲini de la, maaw bɛ taa i bila kaburu dɔ la don min na k'u kɔ dɔn i la. Fa tɛ yen, ba tɛ yen, furumuso tɛ yen, kelenna dali daminɛna, makari daminɛna, hinɛ daminɛna, i b'i ka kɛwale bolo dɛ. N'i nana ko muso de ko n kana ɲɛ n ba ma, walima n ba de ko n kana ɲɛ n fanicinin ma, ala b'a fɔ ko a tigɛr'i la. I y'ale ta dɔn mun na i m'a kɛ? Min bɛ e ba ni i fanicinin cɛ, o ye ko wɛrɛ de ye, o y'u ka rendement de compte de ye. E ka sira foyi t'o la, e b'i ka arijana ɲini de la. O kumana mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka ɲuman kɛ i balimaw ye, ni i muso t'a fɛ i k'a k'u ye, kana hali a dɔgɔya la, taga kɛ i balimaw ye kɛnɛ jalan kan, a ta ye ɲɛngoya de ye. N'i k'i b'i ka wari bɛɛ di ale dɔgɔninw n'a kɔrɔma, o dun bɛ diya ye. A t'a fɔ dɔn kelen i kan'o kɛ o, a t'a fɔ nin ka co olu ma o, a bɛ nisɔndiya n'a ye yɛrɛ. Wa i yɛrɛ ka mɔgɔ de, a tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka mɔgɔ de. I fa tɛ balo la, i fanicinin de bɛ i fa nɔ na, hali i fa terikɛw, n'i fa tɛ balo la, alakira ko sallallahu alaihi wasallam, i fa teru, i bangebaa teru, i ka olu tuguɲɔgɔnya min kɛ, o ye i bangebaa duwawu ɲini dɔ ye. Kuma ma se i fa dɔgɔkɛ ma. Mɔgɔ jumɛn ni mɔgɔ bɛ se ka surunya masako la ka tɛmɛ i masaw mana bɔ yen ka tɛmɛ i fanicinin kan walima i fa kɔrɔba kan? N'i bɛ min kɛ u ye, a k'u ye dɛ. N'o tɛ n'i tugura i ba kɔ, u b'u ka kɛlɛkɔrɔw n'u ka fɛnkɔrɔw de la, u bɛ ka kɛlɛw de tiɲɛta, n'u ye i don u ka kɛlɛ la, olu yɛrɛ bɛ fusaya e yɛrɛ. Kɛlɛ min ma k'i ɲɛna i b'o tiɲɛta mun na? Kɛlɛ min ma k'i ɲɛna i b'o tiɲɛta mun na? Ala k'an bɛɛ lajɛlen kana. Ala ye fɛn di maa minnu ma, an b'a f'u ye u ka ɲɛ u sinjiw ma. I fanicinin ye sinji de ye, i fa kɔrɔba ye i sinji de ye. Hali n'a y'a sɔrɔ u ye min kɛ e bamuso la, ne bamuso t'a fɛ i ka hɛrɛ ko ye, o man ka kɛ o. Ala de b'o kiiri tigɛ koyi, ala de b'o kiiri tigɛ. An b'a fɔ muso ye u ka sabali dɛ. N'i ye du o du tiɲɛnen ye, a ka ca la musow ni denmisɛnninw de b'a tiɲɛ.
wa barkate a caman ka du jɔ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i tugura musow ni denmisɛnninw kɔ u bɛ i tiɲɛ k'i ka diɲɛ tiɲɛ k'i ka lahara tiɲɛ wari in kun t'e bolo ala de ɲani ma k'a di ma wa ala bɛ k'i jarabi de ala ta di dɛ jaka bɔ i ka tila ka ɲuman kɛ hadamadenw ye hari min tɛ jaka ye ala k'an bɛ sawaba ma ɲininkali min bɛ tugu o la an fɛ yan sisan an b'a ye ni banni kɛra n'u taara ni banbagatɔ ye kaburudon na wagati min na an b'a ye an balimamusow an'an baw u bɛ wuli ka ɲɔ dɔ ta k'o folo k'u bɛna tobi k'o ye banbagatɔ ka surafana ye silamɛya ye mun de fɔ o ko la Sheikh Mahmud? I b'a dɔn Usa Tarawele diɲɛ ko o ko mun de ye farafinw caman to kɔ fɛn dɔnbaliya ani ko ɲɛɲinibaliya mɔgɔ bɛ se ka i si kɛ cogo jumɛn na ko nana n ka mɔgɔw sɔrɔ nin kan est ce que e bɛ développement fɛ est ce que e bɛna bɔ nɔgɔ la wa n nana n ka mɔgɔw sɔrɔ min kan hari ni tiɲɛ don e k'a ɲɛɲini ni ɲuman don i k'a développer k'a dilan ka ɲɛ ka taa fɛ ni ɲuman tɛ fana i k'a dabila ko ko anw nana n ka mɔgɔw sɔrɔ nin kan e bɛ se k'i si kɛ maafɛmaya na ten i tɛ wuli i ka ko dɔ ɲɛɲini i y'i ka mɔgɔw sɔrɔ fɛn caman kan olu man di ye i y'o dabila o nka min bɛ yen nɔ ni i m'a ɲɛɲini i bɛ tugu kɔ ten ni ɲɔgɔnna caman bɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ i y'a faamu manden kɔnɔna na an kɛrɛfɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛɛ de ye kelen ye koyi an bɛɛ ka laada caman ye kelen ye parce que an bɛɛ taara wari ɲiniw na fɛnw na ɲɔgɔn sigidaw la i y'a faamu o kumana sisan ka fɔ su ka surafana su ka surafana su ye min kɛ ka taa kaburu kɔrɔ o de y'a ka surafana n'a y'a sɔrɔ a ye ɲuman kɛ e tɛ surafana d'a ma bilen o e tɛ surafana d'a ma a dɔw la banabaatɔ kun bɛ yen nɔ a kun ma taa bɔ a la yɛrɛ a fatulen ko k'a bɛ ɲɔfu labɛn k'o y'a ka surafana ye a tɛ occupé a banabaatɔ la fɔlɔ k'o baraji sɔrɔ walima a ka saraka dɔ bɔ a ye o hinɛ ka s'a ma k'aw bɛ ɲɔ dɔ sigi dɛ ko nin y'a ka surafana ye k'o sigilen to ten ka tamoroden filanin dɔw kan ka woroden sabanin dɔw kan a bɛɛ lajɛlen nafa foyi t'a la a bɛɛ lajɛlen filibantiya baara su ka surafana n'a ye surafana don a na tilelafana don tilelafana bɛna kɛ mun ye dungo kelen bɛ maa nafa wa ninnu ko ninnu yɛrɛ bɛ te don hakili la an b'a fɛ an ka jamana mɔgɔw u ka bɔ nɔgɔ la dɔɔni u k'u ɲɛ yɛlɛ dɔɔni nin tɛ alakira ka taabolo ye wa nin tɛ silamɛya yɛrɛ dɔ ye ninnu ye filibantiw ka baara de ani fɛn dɔnbaliw ka baara de an b'a fɔ musolakaw ye u bɛ ko caman kurutu banu na cɛw t'o kalama u k'u yɛrɛ lafiya u kana tiɲɛni kɛ n'u bɛ fɛn fɛn kɛ u ka kalankɛlaw ɲininka min bɛ ala ka sɛbɛn na ani ala kira ka sɛbɛn na sallallahu alaihi wasallam u k'olu ɲɛɲini u k'o kɛ ala ka diinɛ faamu ko ɲuman ala ka o di an n'u bɛɛ lajɛlen ma wa tawfiqu billah wa faqana allah ila ma fihi rida. ɲininkali wɛrɛ min bɛ tugu o la a bɛɛ ye bɛɛ kuma banbagatɔ de kan ko banbagatɔ bɛ ko ni safinɛ min u b'a fɔ fana ko n'a sɔrɔ i den bɛ sonyɛni kɛ n'i y'o safinɛ sɔrɔ ko k'a tɛgɛ ko n'o ye k'a bɛ sonyɛni dabila yala silamɛya mun fɔ o ko ninnu a si tɛ ala ta ye a si tɛ kira ta ye a bɛɛ fili baara de shetane baara de nin ye satɔrɔ de bɛ min f'i ye shetane ibilisa kalikan de don k'a bɛ an fa adama k'a b'o bɛɛ sɔɔri jahanama kɔnɔ basa mɔgɔ mago salen a t'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ mago ka ɲɛ koyi mɔgɔ mago salen b'a fɛ de bɛɛ mago kasa a bɛ komi n'a fɔ jagokɛla binnen n'a y'a mɛn ko jagokɛla wɛrɛ min binna a bɛ nisɔndiya n'a ye de mɔgɔ sɔrɔ binnen kana k'ale kelen kosɛbɛ kɛ jagokɛla binnen a b'a fɛ de jagokɛla tɔ bɛɛ ka bin mɔgɔ sɔrɔ binnen kana kɛ lebu ye k'ale kelen ma bin mɔgɔ mago salen a ka ca la min ka ca an bɛ kuma n'o de ye min ka ca o kumana a ka ca la a t'a fɛ mɔgɔ si mago ka ɲa i y'a faamu o kumana sisan min ye nin safinɛ k'e bɛ taa o kɛ ko n'i ye o kɛ ka komi ibilisa ta ale mago sara ale kalikan ye ko a ka an fa adamaden bɛɛ lajɛlen don tasuma na i y'a dɔn ale y'i kalo la ala ko fɔ ne ka jɔn ɲumanw dɛ ne ka jɔn ɲumanw i tɛ se ka foyi tiɲɛ olu ka ko la o kumana an k'an jija an ka kɛ ala ka jɔn ɲumanw ye ala ka jɔn ɲumanw ye mɔgɔ jumɛn ye mɔgɔ minnu bɛ k'o fɛsɛfɛsɛ ka tugu ala kɔ k'a kɛ ala ye k'a fɔ ala ye ka tugu ala kira kɔ sallallahu alaihi wasallam olu de ye ala ka jɔn ɲuman ye safinɛ ko ni den bɛ sonyɛni kɛ i den ma sonyɛni k'i kɔ
ye ko minnu je ala kamana denmisɛnninma i ka éducation qualité walima i y'a bila ani aka mɔgɔ minnu fréquenter mauvais fréquentation o de ye den bila sonyani na o tɛ fɛn de ka gɛlɛ sonyani ye i na kowo ta ka jigin mɔgɔw ka so kɔnɔ i sen bɛ kari i bolo ni kari i ni dogo hami ni jatigi bɛ comme kan'i fa yali u bɛ n'i minɛ fɛn ka gɛlɛ sonyani ye wa o kumana sisan i y'i den éduquer cogo min na n'i kun tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn o de ye sonyani in k'a la koyi o kumana i ni su bɛ ko ni safinɛ min ye mɔgɔ bɛ i den ko ni o ye n'i mi cogo dɔn jinɛ sɛtanɛw mana i sɔrɔ u bɛ fa wuli la sɛtanɛ ka baara de don i y'a faamu sɛtanɛ ka baara de don sɛtanɛ baara caman a bɛ kɛ ni hadamaden su kɔɲɛw de ye ibilisa ka baara de don i y'a faamu sɛtanɛ baara caman bɛ kɛ a bɛ kɛ hadamaden su fɛnw de sɛtanɛ b'a fɔ k'i ka taa su daji ɲini ka na k'o don kɔɔrimugu la a b'a fɔ fana u ka dabali jugu dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ u bɛ su de dayɛlɛ ka o sɔɔri su da kɔnɔ ka su da kala la dɔw ka baara kun ye nin ye ala ye u halaki an t'a fɔ an ka don o ko détail la ala y'u halaki i y'a faamu o kumana sisan su kora ni safinɛ min ye k'e b'o kɛ koko n'i faritila o bana min bɛ su la a bɛ yɛlɛma i den na su kora ni fu min ye n'a kora ni safinɛ min ye n'i faritila k'i b'i den tɛgɛ k'o la i b'a sen k'o la bana min ye su in faga o bɛ yɛlɛma i den na a bɛ sonyani kɛ a k'o da n'a sara yɛrɛ ka ban an bɛ ban de bana caman bɛ yen nɔ a bɛ su la ni su fatura ka ban bana in microbe fanga de bɛ bonya n'i y'a yɛlɛ ko ka su ko ni fɛn dɔ ye an'an ka teliya ka taa su dɔn a kun ye de kɔlɔlɔ tɔ minnu bɛ farikolo la o kana ɲɛnamaw sɔrɔ su yɛrɛ fana ni ɲuman don a na taa don a ka arijinɛ kɔnɔ ni juguman don fana a bɔra aw kɔni kan i y'a faamu nin ye sɛtanɛ baara koɲɛw de ye a tɛ bɛn silamɛ ka baara tɛ mushiriku de ka baara ye nin ye ani mɔgɔ minnu ye silamɛya fini don k'olu ye silamɛya dɔnnikɛla ye ni a bɛ f'o ma ko moriw i y'a faamu i b'a dɔn mori ye silamɛya dɔnnikɛla de ye nka mɔgɔ jumɛn dun de dɔnna ni moriya ye bi mɔgɔ minnu bɛ sigilen b'u ka so kɔnɔ ko ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ni jinɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ i kɛ tan nɔ n bɛ nafolo d'i ma n bɛ kabakolo d'i ma n bɛ lolo d'i ma n b'i kɛ perezan ye n b'i kɛ minisiri ye u sera k'a ɲɛ u yɛrɛ wa o kumana o fɛn hali n'a y'a sɔrɔ u ni sɛtanɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ e mɔgɔ bɛ taa ka turu ma hali n'i ye si kɛ salila ala mɔgɔ t'i ka salila mɔgɔ t'i ka sunna i y'a faamu nin baara ninnu ye nɔgɔtɔ baaraw de ye su ka safinɛ ka taa k'i b'o kɛ k'i den ko n'i faritila bana min bɛ su yɛrɛ la o bɛ yɛlɛma i den na n'i y'a mɛn an k'a furakɛ n'i y'a mɛn an k'a ko a kɛnɛman don dɛ n'a sara dun o kumana an b'a fɛ nin kɔrɔti baara ninnu ni nin sɛtanɛ baara nin bida baara an ka ninnu dabila ala k'an bɛ sababa ma ya rabbi ya karim ɲininkali min bɛ tugu o la ko ka taa kuranɛ kalan kaburu la yala silamɛya mun fɔ o ko la kuranɛ kalan nasɔn kuranɛ kalan baraji bɛ a kɛbaga de ye i y'a faamu min bɛ sɛbɛnfɛnw na alakira ko sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ mana fatu ka ban hɛrɛ foyi tɛ s'i ma bilen i ka kɛwalew la fo n'a kɛra fɛn saba ye i ma i ye sɔraka jariya bɔ i ye kɔlɔn sen k'o kɔlɔn tɛ mɔgɔ bɛ ka hinɛ o la o baraji bɛ s'i ma kaburu la i y'a faamu sɔrakatun jariya walima i ye dɔnniya to a bɛ komi n'a fɔ Usa Tarawele aw filɛ nin baara minnu na a b'an ka wajuli minnu ta k'u garder hali ni anw si tɛ yan anw bɛ baraji fɛn fɛn sɔrɔ a fana b'a ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma i y'a faamu o kumana o ye sɔraka jariyaw ye aw ilmun yuntafa'u bihi dɔnniya min silamɛya dɔnniya min ni mɔgɔ bɛ nafa sɔrɔ a la hali dɔnniya fana hali métier ɲuman i y'a faamu i b'a dɔn e bɛ métier camanba dɔn alhamdulillah duwawuden de ye an bɛ duwawu kɛ ala k'an ni dɛmɛ métier camanba b'i bolo métier sanumanw fana e fana mana mɔgɔ lakala o métier ninnu na olu fana bɛ k'o balo ɲini i y'a faamu o kumana sisan o baraji fana bɛ se i ma silamɛya dɔnniya kɛlen tɛ ilmun an-nakra tufidul umum ilmun nafi' dɔnniya nafama fɛn fɛn n'i ye mɔgɔ lakala la ala ko dɔnniya kɔnɔ o y'a fɔlɔfɔlɔ ye o bɛ nafa bɛɛ lajɛlen ɲɛ métier dɔnniya o bɛɛ lajɛlen ye kalan dɔ ye
y'a faamu hali tobili a bɛɛ lajɛlen métier i ye mɔgɔ la kalan a tigi bɛ nafa fɛn fɛn sɔrɔ e b'a bɛɛ lajɛlen baraji sɔrɔ i y'a faamu aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u ou bien den ɲuman min bɛ ka duwawu kɛ a masa ye o fana ka duwawu bɛ se o ma ni a bɔr'o la k'a fɔ k'e bɛ kuranna kalan ko hinɛ bɛ se i ka fɛn ma anw kɔni m'a ye sɛgɛnna a bɛ k'an ka sigida ninnu na dɛ an bɛ taa kuranna jigin ka hinɛ lase su ma mais ni kuranna kalanni o baraji bɛ e yɛrɛ tawassul wal wasila baabu la kuranna kalannen kɔ i bɛ duwawu min kɛ wala nusali yad'u lahu ad-da'wa lil mayyit o kɔni hinɛ bɛ s'a ma i y'a faamu n'i b'a fɛ i ka duwawu ka jaabi tele la i bɛ ɲuman dɔ kɛ ka kɔn duwawu ɲɛ kuranna kalan bɛ se ka y'o la joko fila sali bɛ se ka y'o la i bɛ se ka saraka dɔ bɔ k'o di Ala ma i y'a faamu o kɔfɛ i bɛ Ala deli at-tawassul bil a'mali salihah o bɛ bɛn o b'i ka duwawu minɛn diya n'o tɛ i ye baara ɲuman min yɛrɛ kɛ o baraji bɛ i yɛrɛ de na ni an kun taara o fɛ ko ɲuman bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ hali ni mɔgɔ min ni den fatura ni kafiri don ni e ye si tɔ bɛ kɛ sali la den ɲɛ a tɛna taa don alijinɛ na dɛ i y'a faamu o kumana baara bɛ ten min ye min kɛ o de b'o bolo dɛ ne y'i si kɛ i mana jɔ ko kelen sali yɛrɛ i na dɔ sali den ye hali ni den sali fatura salibaliya la olu n'a sɔrɔ k'o bɛɛ kun bɛ taa di den ma mɔgɔ kun na don jahanama hali an mɔkɛ minnu bɛ yen nɔ ni o ma fatu cogoya ɲuman na an tɛna sali bɛɛ kɛ siɲɛ saba saba a ka taa bila u ka mizani na walima don na taa yɛlɛma Makan i mana jɔkɛ kelen min sɛbɛn o ye jɔkɛ 100,000 o tila i b'a fɔ Ala k'o tilancɛ d'a ma a tɛna don arijinɛ wa o kumana o tɛ dɛ laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab an bɛ k'a lajɛ n'a hakili jalan minnu ye o tɛ dɛ ko bɛɛ daluya de wa daluya sahale ka bɔ Ala kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam Ala k'an bɛ sababa ma ɲininkali min bɛ tugu o la an balimakɛ dɔ de ko an ka dɛmɛ ni hakilina ye ale muso de k'a ma k'a bɛ fɛ ka taa bɔ a somɔgɔw la ale transport ni fɛn d'a ma a nana a somɔgɔw fɛ yen a ye waatinin kɛ a ma segin ale y'a wele ka ko bɛɛ kɛ muso ma segin k'an ka dɛmɛ ni hakilina ye ale kan ka mun de kɛ sisan ya Sheikh Mahamadu Ala k'an bɛ sababa ma an b'a fɔ an balimakɛ ye mɔgɔ hari ni jo b'i bolo segin i k'i jo ɲini hari ni tiɲɛ b'i bolo segin i k'i ka tiɲɛ ɲini hari ni jo b'i bolo i jija i ka segin i k'i jo ɲini o bɛ tali kɛ mun na e muso min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ i yɛrɛ de b'a dɔn komi a ma don détail la a wulila k'a bɛ taa bɔ a kaso i y'a ka pasew bɛɛ lajɛlen d'a ma a taalen ka taa se o kaso a taara ko ale tɛna bilen ko ale b'a furusa o tɛ wa o kumana sisan a ka somɔgɔw fana ma ci bila kana foyi foyi an b'a fɔ an balimakɛ ye komi a ko an k'a bilasira a k'a ka furubolomaw wele furusentamanaw wele walima a ka mɔgɔ ɲanama dɔw wele délégation a kana kɛ mɔgɔ kelen ye dɛ furu kurusi nasɔn mɔgɔ kelen ma ɲana furu ka bon mɔgɔ kelen ko ma furu ko i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'a kɛ mɔgɔ fila ye i y'a faamu walima mɔgɔ saba ni bɛ se ni dɔ ma min dɔn walima dɔ ɲinana min kɔ dɔ ma se kuma min fɔ cogo ma o b'o dafa a k'a ka délégation bila ka taa Katara muso falakaw ma barisa muso falakaw de kun kan ka ci ale ma fɔlɔ i y'a fɔ sa furu kun bɛ don muso m'a yɛrɛ di ale ma muso e murutila i taara dɔ de kaso i taara i fa de fɛ i fa de i di fa fana ma kuma nka a ka délégation bila ka taa muso falakaw ma ko n ye muso bila ka taa a taali ni sisan cɛ a dun taara k'a bɛ taa bɔ aw fɛ yen de a taali ni sisan cɛ a ma segin ka na a dun ko k'ale tɛ segin ka na tuguni o kumana cogoya jumɛn dun de bɛ a la i y'a faamu o kumana an b'a ɲini a fɛ a ka nin kɛ ni a ye nin kɛ ni jaabi min bɛ u bolo ni a ye o dɔn kuma min na ni deli bɛ se k'a ɲa ko n'a y'a sɔrɔ ale yɛrɛ fana ye ko dɔ kɛ parce que ji tɛ kumu gansanw ni muso taara muso ma segin ka na muso ka somɔgɔw fana ma foyi fɔ ko dɔ bɛ yen nɔ ko dɔ bɛ yen gundo la ko la min ma fɔ o kumana ni a ye jaabi dɔn an b'a fɔ a ye ni a y'a sɔrɔ suluhu bɛ se ka kɛ deli bɛ se ka kɛ a na deli kɛ n'a y'a sɔrɔ ale de jo t'a la o fana bɛɛ bɛ se ka kɛ koyi o bɛ basa an kɛlɛla kun sɔrɔ kɛlɛ ɲɛ ma fɔ dɛ i y'a faamu o kumana sisan n'a y'a sɔrɔ ale de jo t'a la ale ka tuubi
ka sega ko ya famu na so ale de joba la fana an b'a fɔ ale ka sabali ka deli kɛ a muso kana basa ni dɔ ma min faamu dɔ kan ka o faamu a ka deli kɛ a muso kana bon ni a y'a sɔrɔ fana u yɛrɛ ta fɛɛrɛ furu yɛrɛ ka don cogo si la an b'a fɔ a ye a dɛsɛlen kɔfɛ a ka kari wa man yastaghni yughnihillah ni karla ala b'i la kari y'a faamu ni mɔgɔ minnu k'u t'i ka furu la i y'u deli i ye sababu bɛɛ lajɛlen kɛ ka n'i ka temps perdu o to i ka taa muso wɛrɛ furu ni u nana se u ko kuma min na n'u ko k'u bɛna furu kura ɲini a banna o y'a damana babu ye ala k'an bɛ sababa ma na Sheikh Mahmoud ɲininkali dɔ b'an bolo yan an balimakɛ dɔ bɛ yen ale ko a b'a fanicinin de ye tuma bɛɛ n'a nana ka bɔ dugu kɔnɔ a bɛ dumuni jumɛnw ni fɛngɛw de san ka na di a musonicinin ma fɛn tɛ di muso fɔlɔ ma ko yala o kiti o bɛ cogo di to dɔrɔn ala k'an bɛ sababa ma ala k'an bɛ sababa ma ala k'an kana nin ye hinɛtɔ ko ye makaritɔ ko don dimi ko don yɛlɛ ko fana don hinɛ ko don cogo di e walidenw fara ɲɔgɔn kan se foyi t'u ye u bɛɛ y'u faw n'u baw to yen n'i b'a dɔn i tɛ se ka tile munna i b'u fara ɲɔgɔn kan u y'u bɛɛ y'u faw n'u baw to yen ka na e ka sigi la ni e nana dɔ fara ɲɔgɔn kan i fasana i jasira i nagasira o y'a hinɛtɔ ko yɔrɔ ye dimi ko don cogo di basa ni a fɔra e bɛ ka essayer ka dɔ fusaya dɔ ye a dun dɛsɛ t'i la o ye dimi ko de ye jɛngɛnɛya nasɔn c'est injustice nasɔn dimi ko de don i y'a faamu yɛlɛ ko don cogo di mɔgɔ i bɛ ka gɔngɔn min ta k'a suru i yɛrɛ kan k'i yɛrɛ kun barika ban ni hakili la k'i bɛ tiɲɛ de kan n'i bɛ ka taama ka tara i malodon de ma i b'a dɔn o ye yɛlɛ ko ye parce que i b'i yɛrɛ kan quoi an b'a fɔ cɛ minnu bɛ nin kɛ u ka kɛ hɔrɔn ye u ka kɛ maa ɲɛnamaw ye wa u ka kɛ cɛ ye ten sa cɛ bɛɛ tɛ cɛ ye cɛ fini bɛ cɛ caman na cɛw tɛ cɛ tɔgɔ bɛ cɛ caman na cɛw tɛ i y'a faamu an b'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ nin kɛ i ye waliden fila fara ɲɔgɔn kan i ka furu la sababu min ye nin se o de ye nin se hari n'i ye min sa hari ni fitinin don a tila u fila ni ɲɔgɔn cɛ tila u fila ni ɲɔgɔn cɛ ko n'u ye ko cɛ ɲuman tɛ sa hari ni i muso kɛlɛlen don o t'a to k'i bɛ dɔ fisaya dɔ ye o min mana kojugu min kɛ ni o ka kan ni ɲankata min ye i bɛ o ladamu ni o ɲankata ye i y'a faamu mais kɔrɔ tɛ k'i ka jɛngɛ o de kosɔn cɛ bɛɛ tɛ cɛ ye koyi cɛ caman bɛ yen ni a y'a sɔrɔ cɛw kun bɛ suru fiɲɛ kun bɛ taa ni cɛ min ye o de ka ca ɲɔ bɛ suru cogo min na ni fiɲɛ bɛ taa n'a gɔngɔn ye n'a y'a sɔrɔ cɛw kun bɛ suru o cogo la fiɲɛ kun bɛ taa ni cɛ min ye o kun bɛ caya dɛ n'i y'a dɔn i tɛ se ka tile munna i bɛ fila ta ka fara ɲɔgɔn kan n'i y'a dɔn e ka fɛngɛ i komi n'a fɔ fila mana tu es faible munna i bɛ fila ta i yɛrɛ kɛ maa ye i ka jɔ i jɔ i k'i tile i kɛ cɛ ye i kana kɛ komi n'a fɔ cɛ fu n'i bɛ min san hali n'i bɛ min san ni 200 la don 200 a d'u ma o ka tila u denw bɛ yen i y'a faamu u n'u denw ka tila jɛngɛ a bɛ hadamaden fasa de k'i barika ban wa i bɛ ka jɛngɛ ka tara maa min ma ala bɛna a bɔ aw bɛɛ la koyi o fana kan k'i latilen o e mana fɔ k'e ye muso filanan a bɛ ka jɛngɛ ka tɛmɛ k'o ye e ka manja de ye i bɛ fasa koyi an ye nin ɲɔgɔnna biirika ye an tɛ hara hakɛ dɔn minnu bɛ sigilen kun don ka yɛlɛ k'olu ye baramuso ye olu tilala ka dulon galomuso ninnu n'a denw na a camanba o bɛ farafinna yan ala ka kiri fɛn fɛn bɛ taa tigɛ lahara don na caman tigɛli bɛ daminɛ diɲɛ kɔnɔ yan dɛ caman tigɛli bɛ daminɛ diɲɛ kɔnɔ an b'a fɔ cɛ ma a bɛ galon de la an bɛ dugawu k'a ye ala kana a to galon na an b'a fɔ a ye a bɛ k'a yɛrɛ janfa dɛ an b'a fɔ ala kana a to yɛrɛ janfa na ala k'an n'a kana a tɛ tiɲɛ kan dɛ a bɛ galon de kan ala k'an bɛ sababa ma an balima filɛlikɛlaw waati n'a taabolo kama ɲininkali caman b'an bolo yan mais waati n'a cogoya kama an bɛna kuma laban di an ka sɛku ma
aka ladilikan laban di an filɛbagaw ma. alhamdulillah satraore ala kan be sawaba manga fotaw nanga ketaw bɛɛ lajɛlen na nin bɛɛ lajɛlen ye ala ko de ye an bɛ alamɛba jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo u ka tulomajɔ koɲuman na nin waati nin kɔnɔna na an b'a fɔ u ni ce u ka tulomajɔ koɲuman na ala k'an bɛɛ lajɛlen labanɲɔrɔ kɛ a jinɛ diinɛ in ala ka kanu d'an dusukun na diinɛ in ala k'an kɛ a fɛ wa ala ka alakira sallallahu alaihi wasallam ala ka alakira kanu d'an dusukun na ni mɔgɔ min kɛra alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam o de bɛ to alakira kɔ koyi n bɛ alakira fɛ n bɛ alakira fɛ alakira ka kumakan bɛ e mago t'o la e ka fɛn ye o ye fu de ye koyi n bɛ alakira fɛ n bɛ alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam e y'a mɛn k'a fɔ alakira ko i ka nin kɛ e mago foyi t'o la ko kira kanu kura kanu i b'i k'i yɛrɛ nɛgɛ koyi ka n'i yɛrɛ nɛgɛ ولو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع على كاكو فام كو يمان داما استاذ تراوري اما لامي باجي كلو بلا جيلن فو تشي اني مسو دمس اني ما بكرو اما فو اوني تشي او كاتلو ما جوكو يمانا امبي لاجينا كاوفو امبي بورغنا فاسو بوغو جولاسو مينو بالامي امبو فو كوسبه يا فامو كاميرون كاو بالامي امبو فنافو على كانو بلا جيلن كونغو كاو فنا u b'a lamɛn u ka ciw sera u ka foli ciw caman baw nana an bɛ dugawu kɛ kongokaw ye mɔgɔ fɛn fɛn sigilen bɛ kongo ala k'u ta kunya u taara min na ala k'a kɛ ko barikɛlen ye ala kana u gansan segin kana u taara kun min na ala ka o ɲa k'o d'u ma gabɔnkaw fana an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ han an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ ala b'a f'u ye ala k'an n'u kisi u taara kun minnu na ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲa ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an bɛ min ye lajinɛkaw ye u ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo an bɛ kɔrɔwarikaw fo an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ malikaw yɛrɛ fana fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen to kiramanto ɲuman na an ka mɔgɔ minnu sigilen bɛ Sina an b'u bɛɛ lajɛlen fo ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛ sawaba ma an ka fɔtaw an'an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. hakilila an filɛbagaw aw caman ye faamuya sɔrɔ ni ɲininkali jaabi ninnu na an b'a fɔ n ko k'an bɛn sigida wɛrɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه